An balimaw ani ɲankuma an baliya ci don kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni m'an bolo ka las'aw ma o de ka fɔ kunungo tarata don avril kalo tile 23 kɔnɔna la Nour Transport mɔgɔw ka taama mobili dɔ de bɔra Bamako ni k'i kunda Gawo kan a selen Homori ni Wami furancɛ la a yɛlɛla dugu jukɔrɔmugu dɔ kan o cili kɛra sababu ye maa kelen ni tora o dafɛ wa maa 5 kɔni banana a yirala k'a fɔ maa 45 de tun bɛ taama mobili kɔnɔna la banabagatɔ ninnu kɔni taara ka taa n'u ye Homori dɔgɔtɔrɔso la kunnafoni wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ kunu kelen in na Sikasokaw fɛ yen nɔ yen dugulamɔgɔw kɔni ni polisiw kun karila ɲɔgɔn na kunnafoni min sera an ma o y'a yira k'a fɔ ni ko in yɛrɛ bɛɛ kɔni daminɛna ni polisikɛ dɔ de ye n'ale ye mobilibabolila dɔ lajɔ Medine sugu kɔnɔna la a kɛlen ka mobilibabolila in lajɔ mobilitigi kɔni y'a yira k'a fɔ n'ale y'i jɔ ni jɔyɔrɔ in na ale jɔyɔrɔ man ɲi wa ale ka minɛnw bɛ se ka yuru ka bin ayiwa polisikɛ in kɔni ma mobilitigi in lamɛn a y'a jagoya k'a jɔ jɔli in de kɔni kɔfɛ sa maaw balila mun na mobili in kɔni wurula ka bin a minɛn bɛɛ binna fosse kɔnɔna la polisi ninnu kɔni y'u jɔ u ma dɛmɛ don cɛ in ma o de digira sugu kɔnɔmɔgɔw la n'olu fana wulila ka polisiw ka moto ta k'o minɛ k'o jeni ayiwa ni ko in de kɔni sababuya la dugukɔnɔmɔgɔ tɔw bɛɛ wulila k'u sen don kɛlɛ in na sabula olu y'a yira k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye polisi ninnu ka nin wale sugu ta k'olu sɛgɛrɛ kuma bɛɛ u bɛ binkani walew ta k'olu sɛgɛrɛ ni ka surafɛn ɲini olu fɛ an b'a yirala k'a fɔ ni fɔɲɔgɔnkɔ in kɔni tora polisi ninnu ni dugukɔnɔmɔgɔw cɛ tile kuru bɛɛ kunnafoni wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ kunu tarata don halisa Mɛnaka dugudenw kɔni bɔra k'u ka dusumakasa yira ko sabula nin y'a dɔgɔkun kelen ɲɔgɔnna ye ji t'olu bolo ko wa kuran yɛrɛ t'olu kunna ni duguden ninnu kɔni bɔra yɔrɔ la n'an b'o wele ko place de l'indépendance fo ka taa se gouverneur ka daga yɔrɔ ma n'o ye gouvernorat ye ni duguden ninnu kɔni y'a yira ko sɔni jumadon cɛ ni cogoya ma ɲini nin ko in na olu kɔni bɛna bɔ ka taamaba kɛ kunnafoni min sera ma o y'a yira k'a fɔ ko sababu wɛrɛ kɔni tɛ nin gɛlɛya ninnu na ko SOMAGEP ani EDM n'o ye kuran cakɛyɔrɔ ni ji cakɛyɔrɔ ye k'olu ka baarakɛminɛ dɔ de jeninen don ayiwa o ko de la sa ninnu mɔgɔ ninnu kɔni bɛ dibi la ani jiko gɛlɛya la tantɔ an b'a yirala k'a fɔ ni duguden ninnu ka jɛkulu dɔw olu ni gouverneur ka lasigiden dɔw ani cakɛyɔrɔ dɔw minnu bɛ dɛmɛ don dɛsɛbagatɔw ma olu kɔni ye ɲɔgɔn ye ni jɛkulu ninnu kɔni ye dugudenw hakili latigɛ ko baaraw la fitinin n'o bɛ wele ko service minimum ko kɔni bɛna sabati dɔgɔtɔrɔsow la an balimaw ni kibaruya nin de tun b'an bolo ka da u tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la